kunungo min ye supporteru caman ye farafina supporteru kulu kɔni caman tora so ka sabuya kɛ mun ye Amerikaw ma sɔn ka visa d'u ma jamana fɛn fɛn bɛ bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛnw ɲini u yɛrɛ ye o fana kɛrɛfɛ fana biye fana sɔrɔli ko minnu taara ko biye sɔrɔli ye kataba 4 ye yɔrɔ caman na dulaten fan caman bɛ kɛ États-Unis kaw fɛ yen min ye biye k'ale sɔrɔli bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ fɛ k'o bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn kunungo dulatan minnu kɛra sa min ye Iran ye ale ni Nouvelle-Zélande o banna 2-2 la o kun kɛra kabini sɔgɔmada joona fɛ kunungo wula fɛ sa fitirimagɛn waati Faransi ale ni Senegal ta o tora Faransi ta la 3-1 Mbappé ale kɛlen coli dasi siɲɛ 2 dulati ale kɛnɛ kan min ye Irak ni Norvège ye o ko kɔni banna Norvège ka se la 4-1 Falaye Irak sera ka taa de jaa kun bɛ ka tulonkɛ kojugu la koyi Mamutukuruni n'a ka maaw ko b'olu minnu bolo Falaye olu ye Algérie minɛ ka 3-0 kow la a bi 3 bɛɛ lajɛlen donna maa min fɛ o ye Lionel Messi ye ko nin waati na a tini kana ko miliyari ka celu da la de ale ni Mbappé fila bɛɛ 16 ni ma fili Mbappé 14 ale 16 ye nin di b'a ka sɔrɔ Mbappé ma tɛmɛ ninnu na o a ye min kɛ kunun kɔni cɛni a n'a ka ko a bɛ se bɔlɔntan na dɛ Falaye a bɛ se bidon de la a kun jɔyɔrɔ kɔni kun ka ɲi kunun dɛ parce que kunun ta in kunun a ye bɔlɔntan hali n'o y'a sɔrɔ premier mi-temps na sa Sénégal ma ye kosɛbɛ France ma ye kosɛbɛ deuxième mi-temps na a kɛra anw ni Brésil ka o sanjan bɔlɔntan ye fu ni fu mi-temps bɔlɔ u ye 5 kanw na nka min ye Mamutukuruni ye Falaye a bɛ n'a fɔ Mamutu kɛra kurakura de ye koyi e m'a ye kunun an bulan-bulannama de kun don kunun wa minɛcogo foyi t'a la sisan bon i b'a sɔrɔ pression t'a kan o comme ko b'u bolo kunun kɔni olu ye sabanikɛla bi dulatan minnu bɛ yen olu de filɛ nin ye an bɛ bi tuguni ko ye Falaye Portugal ni RD Congo nɛgɛ kanɲɛ 17 o y'o ye Angleterre Croatie o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye min ye Ghana ni Panama an bɛ se ka nin bɛɛ lajɛ bi Falaye ni nin daminɛ n'a daminɛ cogo la n bɛ komi Lazara sisan ani fitirimagɛn ka taa se su kɔnɔna ma dɔɔni an bɛ se ka Ghana ka match lajɛ o Ghana ka match an bɛ se k'o lajɛ match min bɛ yen sa n'o bɛ taa kɛ sa fo su araba konjo Uzbekistan ale ni Colombie olu kɔni ta ye sa fo 1h du matin waati ye wa o de bɛ kɛ Mexicains olu de fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye